سورة يوسف آية 108. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1443, shaharu sawal, min ye hijira san kalo 10 na, bi su in ye o 23nan ye. Miladi nasaraw ka jate, 2022 san kalo duurunan, bi su in ye o 24nan ye. An bɛ Dawudabugu, Masjid Razak, an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله إلى آخر الآية. يقول تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم، Ala b'a fɔ a ka ciden ye, Ala ka tanu na kisi b'a kan, إلى الثقلين الجن والإنس, a ye ciden min ci ka taa doni fila in ma dugukolo kan, min ye jinna ani hadamaden. آمرا له, a y'a ka ciden yamariya, أن يخبر الناس أن هذه سبيله أي طريقته, ko ciden ka mɔgɔw kibaruya ko nin de ale ka sira ye, ومسلكه وسنته, ko a ka dɔnyɔrɔ ye nin de ye, a ka sunna ye nin de ye. O ye jumɛn ye? وهي الدعوة إلى شهادة لا إله إلا الله وحده لا شريك له, min ye ka weleli kɛ ka taa seere kuma ma ko batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni Ala kelen pewu tɛ, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. Ala ko ciden kan kibaruya ko nin de ale ka sira ye, nin de ale ka sunna ye, nin de ale ka taasira ye, ka weleli kɛ ka taa Ala kelen pewu bato ma, foyi kana bato ka fara Ala kan. يدعو إلى الله بها على بصيرة من ذلك, a bɛ nin tawhidi weleli min kɛ fana, a b'a kɛ ni dɔɔni de ye. بصيرة ye mun ye? على بصيرة ويقين وبرهان, a b'a kɛ ni dɔɔni de ye ani dankaniya ani dalila. وكل من تبعه يدعو يدعو إلى ما دعا إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Aw mɔgɔ o mɔgɔ fana ni a ye ciden bato, a tugura ciden kɔ, a bɛɛ bɛ weleli kɛ ka taa Ala kelen pewu bato de ma, على بصيرة, dɔɔni ka, ويقين, ani dankaniya ka, وبرهان, ani dalila ka, وبرهان شرعي وعقلي, ani sariya dalilaw ani hakili dalilaw, u bɛ weleli kɛ ka taa Ala ma ni olu de. قل, Mahamadu f'u ye, هذه سبيلي, nin de ne ka sira ye, أدعو إلى الله, nin bɛ weleli kɛ ka taa Ala ma, على بصيرة, dɔɔni kan, أنا, ne, ومن تبعني, ani mɔgɔ o mɔgɔ tugura n kɔ, o fana ka sira ye de ka weleli kɛ ka taa Ala ma ni tawhidi ye, dɔɔni kan. وسبحان الله, seniya bɛ Ala ye, وما أنا من المشركين, ne tɛ musiriki ye. Ni aya tafsirikɛlaw ka kumaw b'a la. Fɔlɔ, qul hadihi sabili adu ila Allah, k'a yira welelikɛla welelikɛla n'i tugulen bɛ ciden de kɔ, ou bien n'i ko i bɛ ciden ka weleli cogo de kɛ, i bɛ weleli kɛ ka taa tawhidi de ma, i bɛ weleli kɛ ka taa tawhidi de ma. Ciden ka sira ye o de ye. Bun Kasiri y'a tafsiri o de la: wa hiya da'watu ila shahadati an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Nin de ciden ka sira ye, nin de ciden ka weleli cogo ye. Dawakɛla dawakɛla bɛ diɲɛ kɔnɔ, ni e ko ye dawakɛla de ye, ni e ka dawa fanba ani e ka dawa ma damina tawhidi la, e ma tugu ciden kɔ, i tɛ ciden ka sira kan. Ciden ka weleli ye tawhidi de, adu ilallah. Filanan, ciden ka weleli ani welelikɛla welelikɛla bɛ yen, n'i ko i bɛ weleli kɛ de, n'a ko adu ilallah, i ka weleli kɛ ka taa Ala de ma, k'i dusukun kalasi Ala ye. Weleli kɛ, an ko weleli ka kɛ tawhidi kan fɔlɔ. Filanan, i ka dawa, i ka weleli, i k'i dusukun kalasi a la. Min ɲininen bɛ welelikɛla fɛ, weleli ni dawa kan ka kɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min kan, tawhidi, Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara kan. A filanan, weleli ka kɛ Ala de ye, k'i dusukun kalasi Ala ye. Li'anna duwatu ila lihaqi yanqasimuna ila qismayni, parce que mɔgɔ minnu bɛ weleli kɛ ka taa tiɲɛ ma, u tilalen don ka taa tila yɔrɔma fila de. An m'a fɔ musiriku welelikɛlaw dɛ, an m'a fɔ bidiya welelikɛla dɛ. Welelikɛla minnu yɛrɛ bɛ weleli kɛ ka taa tiɲɛ yɛrɛ ma, olu yɛrɛ tilalen don fila de ye fɔlɔ: da'i ila Allah wa da'i ila ghayrihi. Tiɲɛ welelikɛla dɔ bɛ yen, a bɛ weleli kɛ ka taa tiɲɛ ma, mais a bɛ weleli kɛ ka taa Ala de ma. Tiɲɛ weleli, a b'a kɛ ka taa Ala de ma, a b'a ta kɛ Ala kama de. Welelikɛla dɔ bɛ ka taa tiɲɛ ma, mais a ka weleli bɛ ka taa Ala tana de ma. A b'a kɛ ka tiɲɛ fɔ dɛ, mais tiɲɛ in b'a kɛ ka fɔ Ala tana de, a ma fɔ Ala ye. Ada'i ila Allahi huwa al-mukhlis, min ye welelikɛla ye ka taa Ala ma, o ye de min dusukun kalasilen don. Alladhi yuridu an yuwassila an-nasa ila Allahi, an yusil an yuwassilu an-nasa ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Dusukunkalasibaga welelikɛla ye mun ye? Ale ka laɲini ka hadamadenw lase Ala ma. Ale ka weleli kun ye de ka hadamadenw lase Ala ma, masa min a seniyalen don, masa min kɔrɔtalen don. Wa da'i ila ghayrihi, mais mɔgɔ min bɛ weleli kɛ ka taa Ala tana ma, kad yakunu da'iya ila nafsihi, a bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye, a b'a kɛ ka weleli kɛ ka taa yɛrɛ ma. Yad'u ila lihaqi, a b'a kɛ ka weleli kɛ ka taa tiɲɛ ma dɛ, mais a laɲini ye mun ye? Li ajal an yu'ajjima bayna nasi wa yahtarimu. Ale b'a kɛ ka tiɲɛ fɔ, a b'a kɛ ka wele kɛ ka taa tiɲɛ ma, laɲini ye mun ye? A ka bonya hadamadenw bolo, hadamadenw u ka ayiwa a bonya ka hɔrɔma d'a kan. A laɲini ye de ale bɛ bonya ni karama sɔrɔ cogo min. A b'a kɛ ka tiɲɛ fɔ dɛ, mais ale ka tiɲɛ fɔ in kun ye de n bɛ kɔrɔta ni bonya sɔrɔ hadamadenw fɛ cogo min. Yagdab ija lam yafalu nas ma amara bihi, ni ale ye mɔgɔw ɲamara ni min ye, n'u m'a kɛ, a bɛ dimi. Wala yagdab ija irtakabu nahyan a'jama minhu, hari ni mɔgɔw ye ko jugu kɛ, ko jugu min ka gɛlɛn, a ka bon ka tɛmɛ ale ka ɲamarikan kan, a tɛ dimi o kɔrɔ dɛ, parce que ale ma mɔgɔw bali o la. Hari ni mɔgɔw ye ko jugu de kɛ, ko jugu min ni a ka bon ka tɛmɛ ale ka ale ɲamari ni min ye, a tɛ dimi o kɔrɔ dɛ, parce que ale ma mɔgɔw ɲamari k'u k'o to yen. Ale ye mɔgɔw ɲamari ka min kɛ, min kɛ, n'u y'o to yen, o de b'ale tɔɔrɔ. Hari n'u taara kojugu kɛ min ka jugu n'ale ka ɲamarikan ye, o t'a tɔɔrɔ, parce que ale m'u ɲamariya k'u k'o to yen. Nin ye taamasiyɛn ye ko nin ye welelikɛla de ye ka taa yɛrɛ ma. Naam, haja da. Ila nafsihi wala ila Allah. Mɔgɔ min bɛ nin cogo la, ale ye weleli kɛ ka taa yɛrɛ de ma, nin ma weleli kɛ ka taa Ala ma. Hadamaden, n'i ye tiɲɛ fɔ, ni mɔgɔw ma tiɲɛ in mina, n'i diminana ko tiɲɛ in de ma mina, baasi t'i kan o la dɛ. Ala ta de ye nin ye, mɔgɔw ma mina. Tiɲɛ de filɛ nin ye, mɔgɔw ma mina. N'i dimina ni o ye, ka dimina tiɲɛ minabaliya la, ka dimi Ala ye, baasi t'o la dɛ. Mais ne ye nin fɔ, mɔgɔw m'a kɛ, ka dimi yɛrɛ ye, o ye taamasiyɛn ko bɛ weleli kɛ ka taa yɛrɛ de ma, i tɛ weleli kɛ ka taa Ala ma. Nin ye mɔgɔ min bɛ weleli kɛ ka taa tiɲɛ ma, mais a bɛ weleli kɛ ka taa Ala tana ma, ale bɛ weleli ka taa yɛrɛ de ma. O mina duwaati, welelikɛlaw dɔ fana bɛ yen. O mina duwaati ila li haqi, welelikɛlaw dɔ fana bɛ yen, u bɛ weleli kɛ ka taa tiɲɛ ma dɛ. Man yad'una ila urusaihim, urasaihim, mais ale fana ka weleli, a bɛ weleli kɛ ka taa a ka ɲɛmaw de ma. Wa hum yajunnuna annahum yad'una ila alhaqi. Ninnu tigilamɔgɔw fana jigi la, olu yɛrɛ b'a jate minɛ k'o b'a kɛ ka weleli kɛ ka taa tiɲɛ de ma, k'a sɔrɔ a b'a kɛ ka weleli kɛ ka taa a ka ɲɛmaw de ma. Ibn Usaymin rahimahullah, n b'a kɛ ka minnu fɔ, a bɛ t'u ɲini Ibn Usaymin ka kitabu kɔnɔ, sarahu kitabu tawhid. Qul hajihi sabili adu ila Allahi ala basira ana wa man tabani. A ye nin aya tafsiri ye, ale de b'a kɛ ka nin kuma ninnu fɔ. Welelikɛlaw ka taa tiɲɛ ma, n y'o fɔ ye, tiɲɛ yɔrɔma wa tila yɔrɔma fila. Fɔlɔ, minnu ye dusukun kalasibaga ye, olu bɛ weleli kɛ ka taa Ala kelen pewu de ma, ka mɔgɔw lase Ala ma dɔrɔn, u bɛ se Ala ma cogo min. Nin ye dusukun kalasibaga ye. Welelikɛla cogoya filanan, a b'a kɛ ka weleli kɛ ka taa tiɲɛ ma dɛ, mais a bɛ weleli kɛ ka taa yɛrɛ de ma, a t'a kɛ ka weleli kɛ ka taa Ala ma. Ale ka tiɲɛ fɔ kun ye dɛ, n ka kɔrɔta mɔgɔw cɛ la, n ka bonya mɔgɔw cɛ la, n ka karama mɔgɔw cɛ la. Ni mɔgɔ min ma sɔn t'a la, na bɛ dimi o kɔrɔ. Nin ye welelikɛla ye ka taa yɛrɛ ma, a tɛ wele kɛ ka taa Ala ma. Weleli kɛta ka taa Ala tana ma cogoya filanan ye jumɛn ye? Minnu bɛ weleli kɛ ka t'u ka ɲɛmaw de ma. A ko misali la, ulamaw dawula, dɔɔnikɛbaga minnu bɛ jamana kɔnɔ, i b'a sɔrɔ ɲɛma minnu bɛ jamana kɔnɔ, u ye ɲɛma ninnu ye, u y'olu de monopole, u n'u bɛ dɔn ka bɔ la. Olu bɛ kɔrɔtɔ de dɔrɔn, ɲɛma ka décision ta ou bien ka hakilina dɔ ta ko a b'a kɛ jamana kɔnɔ, ale bɛ fara ɲɛma ninnu kan k'u dɛmɛ o la. Hali n'a y'a sɔrɔ delila sabatilen t'u la kuranna ni hadisa kɔnɔ, a bɛ fara ɲɛma kan ka delila karabalenw ɲini ka ɲɛmaw dɛmɛ o la, k'u ka kumaw n'u ka hakilinaw sɛnbɛntiya. A ko misali la, komi Mamun Ibn ko misali la, Mamun al Abbasi min ye Ahmad bin Hanbali don kaso la, a wagati dɔɔnikɛbagaw de tun b'a bolo, ni hakilina min b'a bolo dɔrɔn, u b'a defa hakilina in na ka tiɲɛtigiw kɛlɛ ka fara kan. A ko dɔɔnikɛbaga ŋanaw dɔ fana dɛ, mais u bɛ fara kan ka tiɲɛtigiw kɛlɛ. A bɛ hakilina min kan, ka dalilaw ɲini a la. Donc o welelikɛla suguw bɛ yen, u b'a fɔ u bɛ weleli kɛ ka taa tiɲɛ ma, k'a sɔrɔ u b'a kɛ ka weleli kɛ ka t'u ka ɲɛmaw de ma. N'u ye ko min ye ɲɛmaw bolo dɔrɔn, hakilina min ɲɛma b'a fɛ ka ta, kuma min ɲɛma y'a fɔ dɔrɔn, ale bɛ fara ɲɛma de kan ka dɛmɛ, dalilaw bɛ ɲini o la cogo min. Nin fana tɛ welelikɛla ye ka taa Ala ma dɛ, nin ye welelikɛla de ye ka t'u ka ɲɛmaw ma. Donc o la welelikɛlaw ni cogo aji o la, dusukun ka kalasi Ala ye. A y'a janto o la dɛ, fila de ma fɔ wa. Fɔlɔ, welelikɛla, n'i bɛ ciden ka sira kan, weleli ka kɛ tawhidi de kan, ciden y'a ka wele kɛ tawhidi kɛrɛ kan. Filanan, welelikɛla, i dusukun ka kalasi Ala ye, dusukun ka kalasi Ala ye, i ka weleli kɛ ka taa Ala de ma. I ka laɲini yɛrɛ dɔrɔn, hadamadenw bɛ se Ala ma cogo di, e ka laɲini ka kɛ o ye. I laɲini kana kɛ n yɛrɛ ka kɔrɔta, n yɛrɛ ka bonya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, i laɲini ka kɛ, a kana kɛ o ye. E ka laɲini ka kɛ mɔgɔw ka se Ala ma dɔrɔn. Anw m'a ye ciden ko Ali bun Abi Talib ma: lan yahdiya Allahu bika rajula wahida khairul laka min humurun ni'am. Hadamaden, hadamaden ye weleli kɛ k'i dusukun kalasi Ala ye, pɛrɛdi t'i ye. I ka weleli ni Ala ye mɔgɔ kelen n'a y'a kanda n'i ka sababu ye, i ma pɛrɛdi. Ciden ko a bɛ komi ɲaamɛ bilen. Aha, ni mɔgɔ min jaabi yɛrɛ, e ye weleli kɛ ka taa Ala ma k'i dusukun kalasi, ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma, ni mɔgɔ min ma min jaabi yɛrɛ pewu yɛrɛ. I ma pɛrɛdi. Ciden m'o fɔ an ye, a ko nabi ɲuman dɔ bɛ na kiyama kɛnɛ kan, a kelen de bɛ na. A ma mɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ, a kelen de bɛ na. Mɛ o ye fɛn tiɲɛ a ka nabi ɲumanya la wa? O ye fɛn tiɲɛ a ka cidenya la wa? Welelikɛla Ala kama, dusukun kalasi, pɛrɛdi t'i ye. Ni mɔgɔ kelen kandalen sababu ye, o ka wusi ma ɲaamɛ bila, i gaɲɛra. Ni mɔgɔ yɛrɛ m'i jaabi, e gaɲɛlen don. Nabi ɲumanw dɔw bɛ na kiyama kɛnɛ kan, mɔgɔ t'u nɔfɛ, o ma foyi tɔɔrɔ ma. E tɛ pɛrɛdi, e gaɲɛlen don. Ayiwa, i tɛ pɛrɛdi fana ni e ye tiɲɛ in fɔ, i y'a bange, hali ni mɔgɔ m'a mina, a kɔni bɛ dɔn ka bange mɔgɔw ye ko tiɲɛ kɔni fɔra, mɛ an m'a mina dɛ. Tiɲɛ bɛ bange, bɛ tiɲɛ tɛ bange. Ni e y'a fɔ, hali ni mɔgɔ m'a mina, tiɲɛ in kɔni bangera, o dɔnna, a bangera. Donc welelikɛla Ala ye, pɛrɛdi t'i ye dɛ. Fan bɛɛ gaɲɛlen de don, mɔgɔ ka nin dɔn. O kɔfɛ ko ala basirati, aya kɔnɔ ko ala basirati, dɔɔni kan. Donc sabanan, welelikɛla k'e i ka kɛ dɔɔnikɛbaga ye. Basira ye alilimu, ni basira a kɔrɔ ye dɛ ko dɔɔni. Ayiwa, dɔɔni a fana tila yɔrɔma saba: alilimu bi sharayi, walilimu bi halil mad'u, walilimu bi turuqil mawsulati ila tahqiqil maqsud. N'a ko ala basirati, dɔɔni ka sɔrɔ i bolo, dɔɔni a ka sɔrɔ fɛn saba dɔɔni b'i bolo. Fɔlɔ, a k'a sɔrɔ welelikɛla sariya dɔɔni b'i bolo, a k'a sɔrɔ silamɛya sariya dɔɔni b'i bolo. Kɛlɛ filanan, i bɛ min wele, a k'a sɔrɔ i b'o tigi lahala dɔn. I bɛ min wele, a k'a sɔrɔ i b'o tigi ka lahala dɔn. Sabanan, a k'a sɔrɔ sira min bɛ se ka mɔgɔw sama k'u se k'u lase laɲini ma ani hakika ma, a k'a sɔrɔ i b'o sira sugu dɔn. Sira minnu kan ka mɔgɔw sama ka na tiɲɛ ma, sira minnu kan ka mɔgɔw sama ka na hakika ma ani laɲini ma, a k'a sɔrɔ i b'o siraw fana dɔn. Ni ko ala basirati, a bɛ ni saba de kan. A bɛ taa ninnu bɛɛ ɲini Ibn Usaymin ka tawhidi kitabu kɔnɔ. Ale ilimu n'u ko ala basirati, fo a k'a sɔrɔ nin fɛn saba dɔɔni b'i bolo. Sariya dɔɔni b'i bolo, i bɛ min wele, a k'a sɔrɔ i b'o tigi ka lahala dɔn. Bon, mɔgɔw bɛ sira, mɔgɔw bɛ se tiɲɛ ma ni sira min ye fana, a k'a sɔrɔ i b'o fana dɔn. O misaliya ye jumɛn ye? K'a fɔ i ka sariya dɔ kɔni dɔnnen don, ala basira. Hadamaden tɛ se ka weleli kɛ jahili kan, jahiliya kan. Mɔgɔ ta bolon kɔnɔna la ka t'o jɔ kow ka kuma ko Ala yɛrɛ bɛ fɛn dɔ bila nɛn kan, o ye jahiliya de ye. O tɛ welelikɛla ye, o ye tiɲɛlikɛla de ye. Dɔɔnikɛbaaw ka misaliya, ni mɔgɔ min ko i bɛ dawa kɛ ka weleli kɛ ni dɔɔni t'a bolo, a bɛ komi ni mɔgɔ min y'a yɛrɛ kɛ dɔgɔtɔrɔ ye ka taa mɔgɔ kɔnɔ fara ko a b'a opéré k'a sɔrɔ a t'o dɔgɔtɔrɔya dɔn. Nin bɛ mun kɛ? A bɛ mɔgɔ de halaki ka mɔgɔ faga. Ayiwa, mɔgɔ min b'a yɛrɛ kɛ diinɛ welelikɛla ye k'a sɔrɔ dɔɔni t'i bolo, i ka jugu ni tigi ye. Parce que farikolo dɔgɔtɔrɔ filɛ, n'a y'a yɛrɛ kɛ farikolo dɔgɔtɔrɔ ye ka taa mɔgɔ kɔnɔ fara, a tɛ dɔgɔtɔrɔya dɔn. N'a tigi sara ni mumini a ka tawhidi b'a bolo, a bɔra diɲɛ de kɔnɔ, maa ma pɛrɛdi lahara la. Mɛ welelikɛla jahiliya kan, ni ale ko a ka weleli kɛ, n'a ye mɔgɔ min ka akida tiɲɛ, a y'i ka diinɛ tiɲɛ, k'i ka dusukunnasiri tiɲɛ, e ka diɲɛ n'i ka lahara bɛɛ de tiɲɛna. Jahili ka weleli diinɛ la, jahili ka welelikɛla diinɛ la, a bɛ hadamaden ka diɲɛ n'a ka lahara bɛɛ de tiɲɛ. A ka jugu farikolo dɔgɔtɔrɔ min y'a yɛrɛ kɛ farikolo dɔgɔtɔrɔ ka sɔrɔ a t'a ɲɛ dɔn, a ka jugu n'o ye. Dɔɔni a ka sɔrɔ i bɛ sariya dɔn, i bɛ mɔgɔ bila min na, a dɔɔni b'i bolo, i bɛ mɔgɔ fatanya ka bɔ min na, a dɔɔni b'i bolo. Bon, a ka sɔrɔ fana i bɛ mɔgɔ min wele, i b'a tigi la ka lahala dɔn. O de y'a to tuma min ciden ye Muwaju ci ka taa Yemen, a ko innaka taati qawma min ahlil kitab. A y'u cogo fɔ maajuya de fɔlɔ. A ko i filɛ, i bɛ taa mɔgɔw ma, kitabi dunkɛw de don. Nin fɔra Muwaju mun ye pour a k'u cogo dɔn, a b'u ta cogo min, a n'o dɔn. Parce que n'i bɛ mɔgɔ dɔn, i b'a ka lahala dɔn. Dawa la, weleli la, i kan ka ta cogo min, min bɛ kɛ sababu ye k'a kanda ka bila sira kan, i b'o sira dɔn. O la i bɛ se k'o sira dɔn. Mais ni e ko e ka mɔgɔ wele, e t'a ka lahala dɔn, i bɛ se ka taa a wele wele cogo dɔ la, o yɛrɛ b'a a muruti yɛrɛ de ka taa tuguni. O b'a muruti yɛrɛ de ka mabɔ diinɛ la ka taa tuguni. Wala nin fana ka faamu, i bɛ min wele, a tigi ka lahala dɔn. Wala i b'a wele cogo min, i b'a wele o cogo la. N delila k'o misaliya dɔ fɔ. N ko Sɛkul Islam Bun Taymiya a n'a ka kalandenw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ. U nana Tatari, tiɲɛlikɛla belebeleba la, tun bɛ silamɛw de faga, a bɛ silamɛ duguw ci. U nana Tatari la, u bɛ dugu kɔfɛla la, u bɛ dɔlɔ min na. Bun Taymiya n'a ka kalandenw nana Tatari n'a ka jama la, u bɛ dɔlɔ min. Bun Taymiya tɛmɛna o la. A kalanden ko Bun Taymiya la ko i ye ko kɛ, i ma deli ka nin kɛ, e kana mɔgɔw bɛ ko kɔnnen kɛ, ko lankolon, ko haramulen kɛ, i ka tɛmɛ u kan, i min waaju, i min wele. A ko ɔhɔn. A ko minnu filɛ dugu kɔfɛ ten, Tatari a n'a ka jama, a ko ni n ye ninnu bali dɔlɔ min na sisan, u filɛ dugu min da la, u bɛ don a kɔnɔ k'a mɔgɔ bɛɛ faga, k'a ka nafolo bɛɛ ta. O de y'a to n y'u to u ka dɔlɔ min kan. A b'u ka lahala de dɔn. Ni min t'u ka lahala dɔn, ne taara u wele, ne taara kuma fɛ, e k'u ka dɔlɔ min bila, i bɛ se ka e yɛrɛ faga fɔlɔ ka don dugu in kɔnɔ k'a bɛɛ faga. O weleli ye fɛn ɲɛ wa? O ma fɛn ɲɛ. Ni sabatari Bun Taymiya bolo. N delila ka a fɔ fana, cɛ don, a b'a ka ɲaamɛw minni de la. Salli wagati sera, a tɛ taa salliyɔrɔ la. Kalanden dɔw nana a ma, a ko he, ni ɲaamɛ min dabila, i ka taa salli. Ka pere cɛ kun na, cɛ ye bere kɛ ka gosi, ɲaamɛtigi ye bere kɛ ka gosi. Kalanden in taara, a ko karamɔgɔ in ma, a ko cɛ dɔ bɛ yan fɛ nin yɔrɔ la, salli wagati ale bɛ taa ka ɲaamɛw de min, a tɛ taa salliyɔrɔ la. Ne y'o fɔ a ye dɔrɔn, a ye bere de tigɛ n na. A karamɔgɔ ko baasi t'a la. A dugusɛjɛ, salli wagati selen, parce que karamɔgɔ y'a ka lahala dɔn kaban. Karamɔgɔ ko salli wagati selen, a ko ni wagati sera, a ye kelen tɛmɛ a ka salli. E ye cɛ min fɔ, bɔn bi n bɛ taa fɛ. Karamɔgɔ in taara, a ye cɛ in sɔrɔ a b'a ka ɲaamɛw min. Karamɔgɔ in sigira k'a lajɛ k'a makɔnɔ fo a tɛmɛna, a teliyala ɲaamɛ min na pewu. Karamɔgɔ in gɛrɛla a la, a ko nin ye ka ɲaamɛw de ye wa? Ko ɔhɔn. A ko e yɛrɛ ka halala ɲaamɛ? A ko ɔhɔn. A ko nin ka ɲi kosɛbɛ, mɔgɔ ka balo i ka halala la, nin ka ɲi kosɛbɛ. Ala ka barika don i la i ka ɲaamɛw la. Mais n bɛ min f'i ye, ni salli wagati sera, ɲaamɛ min bila de, i ka taa salli fɔlɔ. N'i tilala salli la, i bɛ n'u ka ɲaamɛw min. A ko nin de ye weleli cogo ye minɛ. N ko kunu don nana yan, n ye bere de tigɛ a la. Wala i bɛ min wele, a dɔn mɔgɔ sugu min dɔ fɔlɔ, a dɔn mɔgɔ sugu min dɔ fɔlɔ. Awa sabanan, a k'a sɔrɔ i bɛ siraw dɔn, sira minnu kan ka teli ka hadamaden lase laɲini ma ka sɔrɔ tiɲɛli ma kɛ kow la. Basira ni saba de don. A k'a sɔrɔ i bɛ sariya dɔn, a k'a sɔrɔ i bɛ min wele i b'a dɔn, a k'a sɔrɔ i bɛ siraw dɔn, sira minnu bɛ hadamaden lase hakika ni maksudu ma nɔgɔya la. Nin ye ala basira ten, ale bɛ kɛ ni saba de ye, ala basira. Donc hari o b'o kɔnɔ kɛta hikima min, hikima ani lin, hikima ani nɔgɔya, o bɛ ye o kɔnɔ. Hikima ka sɔrɔ i la, nɔgɔya ka sɔrɔ i la, ka taa ni sira ye mɔgɔw ye, sira min bɛ se k'u na joona, k'u lase maksudu ma ni tiɲɛli tɛ kɛ. O siraw n'a ɲɔgɔnna de, tuma min Ala ye Musa ci ka taa Firawuna ma, a ye Musa ni Haruna ci ka taa Firawuna ma, a ko wa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. A ko n'a fila taara Firawuna ma, a ye kuma nɔgɔma de fɔ a ye dɛ. Ni kuma nɔgɔma fɔra a ye, a dɔ la a ɲinana min na, a hakili na jigin a la, a bɛ wala kota min na, a na sira la ɲɛ. Wa qula lahu qawlan layyina. Ala ko ciden fana ma, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawjati al hasana. A ko weleli kɛ ka t'i tigi ka Ala ka sira ma ni kodɔn ye ani waajuli cogo ɲuman. Waajuli cogo ɲuman o de y'a to ciden yɛrɛ ala ko aya b'a fɔ linta lahum law kunta walaw kunta fazzan aya aya in ɲɛfɛ aya in kɔfɛ fabima rahmatin fabima rahmatin min Allah linta lahum walaw kunta fajjan khalija alqalbi lanfadu min hawlika ala ko ciden ma ala ye nɛɛma min k'i ye dɛ o de kɛra sababu ye e y'i yɛrɛ majigin i ka sebaw ni muminiw ye n'i tun ye mɔgɔ ye ni dusukun jalen de i cogo ka gɛlɛn sisan y'a sɔrɔ u carila ka bɔ i la sisan y'a sɔrɔ jama carila i la dɛ donc dawakɛla nɔgɔya ka sɔrɔ i bolo i kana kɛ mɔgɔ ye cogoya ka gɛlɛn i kana kɛ mɔgɔ ye dusukun jalen don nɔgɔya ka sɔrɔ i bolo ka siraw de ɲini sira minnu bɛ mɔgɔw lase tiɲɛ ma joona ni ɛwa nɔgɔya la ana wa man taba'ani ciden ko ne ani mɔgɔ min tugura n kɔ ana wa man taba'ani ne ani mɔgɔ min tugura n kɔ ni min filɛ nin ye hakilina fula nana la tafsirikɛlaw bolo ana wa man taba'ani jakaru fihi ara'ayni u ye hakilina fula fɔ a la ara'il awwalu hakilina fɔlɔ anna ana mubtada'u wa ala bashirati khabaruha wa man taba'ani ma'tufatun ala ana yaani ana wa man taba'ani ala bashirati dɔw ye aya in laɲini nin ye ne ne bɛ dɔnni de kan n bɛ weleli min kɛ ne bɛ dɔnni de kan n ka weleli la wa man taba'ani ala bashirati mɔgɔ o mɔgɔ fana tugura ne ciden kɔ han a fana bɛ dɔnni de kan ka weleli la dɔw y'a kɛ nin ye haja wahidu ara'yu sani ana anna ana tawkidu hakilina filanan arayi filanan ko ana in ko tawkidu de don liqawlihi ad'u ko ana in nana ka ad'u in de gɛlɛya ana amana ad'u ad'u ana ila allahi wa man tabani yad'u ayida ni hakilina filanan tigiw ko kuma laɲini ye mun ye bunkasiri y'o de ta ya kuma filanan arayi filanan bunkasiri y'o de ta ana ne bɛ weleli kɛ ka taa ala ma ala basirati o man taba'ani awa ni mɔgɔ o mɔgɔ tugura n kɔ fana o fana bɛ weleli kɛ fana ka weleli kɛ ka taa ala ma ala basira a fana ka weleli kɛ ka taa ala ma ala basira tuma ibn usaymin rahimahullah ye nin hakilina fila fɔ a ko kalandenw ma sisan ni hakilina fila in na juman ka ɲi an ko fɔlɔ ana wa man tabani ala basirati ne ani mɔgɔ mɔgɔ tugura ne kɔ an bɛɛ bɛ dɔnni de kan ka weleli la nin ye fɔlɔ ye filanan ana ad'u ila allahi ana ad'u ila allahi ala basirati ha ad'u ila allahi ala basirati ana wa man tabani maana ad'u ana ila allahi wa man tabani yad'u ila allahi aida ala basira ma dɔ y'a faamu ne bɛ weleli kɛ ka taa ala ma dɔnni de kan mɔgɔ o mɔgɔ fana tugura ne kɔ a fana bɛ weleli kɛ ka taa ala de ma dɔnni kan o cogo kelen na fɔlɔ ne ni mɔgɔ o mɔgɔ tugura n kɔ an bɛɛ bɛ basira de kan o ye fɔlɔ ye filanan ne bɛ weleli kɛ ka taa ɛwa ɛwa ala ma dɔnni de kan ɛwa mɔgɔ o mɔgɔ fana tugura ne ciden kɔ a bɛ weleli kɛ ka taa ala ma dɔnni de kan tuma bunkasiru y'o fila fɔ a ko kalandenw ma nin fila la juman ka ɲi kalanden dɔ ko filanan ko tɛ yen mais ala kulli hali a kɛra sa o ne bɛ weleli kɛ min ne bɛ weleli min kɛ n bɛ basira de kan ani mɔgɔ mɔgɔ tugura n kɔ a bɛɛ bɛ basira de kan bagawi ni ale fana y'a nati a b'a fɔ ko jɔnw y'o fɔ imamuna bagawi ale fana b'o fɔ ko ala basirati ana wa man tabani yaqulu inni ala basirati min rabbi wa kullu man taba'ani awa pe mɔgɔ o mɔgɔ fana tugura n kɔ a bɛɛ bɛ basira kan a ko jɔn y'o nin fɔ qala ibn abbas ya anni ashabu muhammad sallallahu alaihi wasallam donc n'an y'a kɛ nin ye ne ye weleli kɛ ka taa ala ma dɔnni de kan mɔgɔ mɔgɔ tugura n kɔ fana bɛɛ ye a bɛɛ bɛ wele a bɛɛ ye weleli kɛ ka taa ala ma dɔnni de kan a ko n'an y'a kɛ nin ye bunabasa ko ko ciden ka se Ciden ye weleli kɛ ka taa ala de ma ala basira. Sɛbɛnw fana ye weleli kɛ ka taa ala ma ala basira. Kanu ala ahsani tariqati, ko sɛbɛnw tun bɛ sira ɲuman kan, wa aqsadi hidayati, ani kanda madinil ilim, ko sɛbɛnw ye dɔnni dinga de ye, wa kanjul iman, ani limaniya lasago yɔrɔw de don, wa jundu rahman, ani ala ka kɛlɛbagaw don. Qala ibn Mas'ud, Bagawi ba nati a ko Ibn Mas'ud fana ko man kana mutasanna falyatasannu biman qad mata. A ko ni mɔgɔ min n'i b'a fɛ ka tugu mɔgɔ kɔ, ka mɔgɔ ka sira mina, mɔgɔ minnu fatura olu de ka sira mina, olu ye jɔn ye? A ko fa inna li hayya la tu'man alayhi alfitina, parce que mɔgɔ min n'a bɛ ɲɛnamaya la, mɔgɔ hakili sigilen t'o la k'o tɛna fitina. Mɔgɔ minnu sara, i ka taabolo mina olu de la, i ka olu de nɔ mina. Ni min bɛ ɲɛnamaya la, mɔgɔ dalen t'a la, a dɔ la o don o laban yɛrɛ ala bɛn'u fitina, u bɛ tiɲɛ bila. Mais a ko jɔnw sara n'i kan ka tugu kɔ? Ulaika shihabu Muhammad, ko ciden ka sɛbɛnw sallallahu alaihi wasallam, kanu afdal hadihi ummati. A ko ciden ka sɛbɛnw de ye ni mantonw bɛɛ ka sɔn hɛrɛmaw ye. A barraha quluba, olu ka olu de ka dusukun n bɛ ala bato ka tɛmɛ bɛɛ kan. Wa amaqha ilima, olu de ka dɔnni ka du ka tɛmɛ bɛɛ kan. Wa aqalluha takallufa, olu de k'i yɛrɛ bila fɛn na min dɔnni t'i la, olu o ka dɔgɔ olu de la, olu de t'o kɛ. Ciden ka sɛbɛnw qawmun, ciden ka sɛbɛnw ye mɔgɔw de ye, aqtarahumullahu li suhbati nabihi sallallahu alaihi wasallam, ala y'u sugantiya a ka nabi ɲuman jɛɲɔgɔnya la, wal iqamati dinihi, ana ka diina jɔli sababu la. Farifu lahum fadilahum, awa a ye ciden ka sɛbɛnw ka fasamanca dɔ u ye. Wattabi'uhum ala asarihim, a ka tugu kɔ u ka nɔ la, a ka tugu kɔ. Watamassaku bima astatatum min akhlaqihim, awa a ka minali kɛ u ka jogo jogo n'a bɛ se k'u ka jogo jogo kɛ, a ka minali kɛ n'u ka jogo, a seko bɛ fɛn o fɛn na. Wa shayrihum, an'u ka taabolo. Fa innahum kanu ala hudal mustaqim, ciden ka sɛbɛnw tun bɛ kanda ka kanda min tilelen don. Ciden ka sɛbɛnw tun bɛ kanda ka kanda min tilelen don. Donc ni aya tawsiri nin kuma fila de bɛ fɔ a la: ana wa man taba'ani, ne bɛ wele, ne ye weleli kɛ ala basira, mɔgɔ mɔgɔ tugurin kɔ, ayiwa a bɛɛ ye weleli kɛ ala basira sɛbɛnw. An a tawsiri filanan, ana wa man taba'ani, Bunkasiri ye min fɔ yan, Bunkasiri ye min fɔ yan, wa kullu man tabi'ahu yad'u ila Allah, kullu man tabi'ahu yad'u ila Allah. Ayiwa mɔgɔ o mɔgɔ fana n'i tugura ciden de kɔ, n'i ko i bɛ tugu cidenw de kɔ, i fana ka weleli kɛ ka taa ala ma ala basira, weleli kɛ ka taa ala ma ala basira, ala basirati min zalika wa yaqin wa burhan wa burhanu shar'i wa aqilu. Donc nin kuma fila de b'a la. Mɔgɔ o mɔgɔ de ni e tugura ciden kɔ, e fana ka weleli kɛ ka taa ala ma ni tawhidi ye, i ka weleli kɛ ka taa ala ma dɔɔni fana ka ka sɔrɔ dɔɔni b'i bolo. An ye dɔɔni min fɔ a suguya saba: fɔlɔ, a ka sɔrɔ i bɛ sariya dɔn; filanan, i bɛ min wele a ka sɔrɔ i b'o tigi dɔn; sabanan, sira minnu kan ka hadamaden lase hakika ma teliya la ani nɔgɔya la ni tiɲɛli ma kɛ, a ka sɔrɔ i b'olu fana dɔn. Donc ala basira laɲini ye subhanahu, subhanallah, subhanallah. Dɔw b'a tafsiri subhanallah, seniya bɛ ala la, seniya bɛ ala ye, ala k'i kisi n kana taa weleli kɛ ka tɛ ni n kana taa weleli kɛ ni jahiliya, ni n tɛ weleli kɛ ka taa basira ye. Seniya bɛ ala ye, ala k'i kisi n kana taa weleli kɛ ni basira tana ye. Dɔw ye subhanallah fɔ nin ye. Dɔw ko fana wa subhanallah, seniya bɛ ala ye, wa ma ana minal mushrikina, maana aw bɛ mun fara ala kan, ala seniyalen don ka bɔ olu ma, ayiwa ne ma kɛ musiriki ye. A bɛ se ka kɛ nin fana ye: seniya bɛ ala ye, aw bɛ minnu fara ala kan, ala seniyalen don ka bɔ olu ma, wa ma ana minal mushrikina, ayiwa ne ma kɛ musiriki ye. Subhanahu ay unajihuhu, unajihuhu wa ujilluhu wa uajimuhu wa uqaddisuhu, n bɛ ala seniya, n bɛ ala bonya, an yakuna lahu shariku, n bɛ ala seniya, n bɛ ala bonya, jɛɲɔgɔn ka kɛ ala ye. Aw naziru aw adilu aw nadidu, ou bien batofɛnw ka kɛ n'u faralen bɛ Ala kan, ou bien den ka kɛ Ala bolo, ou bien bangebaga ka kɛ Ala bolo, ou bien furumuso ka kɛ Ala bolo, ou bien minisiri ka kɛ Ala bolo, a ou bien mɔgɔ conseil ka sɔrɔ Ala bolo. Ala seniyalen don ka bɔ nin bɛɛ ma. Tabaraka wa taqaddasa, Ala ka hɛrɛ ka bɔ, Ala ka seniyalen don. Wa tanazzahan wa ta'ala an zalika kullihi uluwan kabira. Ala seniyalen don ka bɔ ninnu bɛɛ la, a kɔrɔtalen don ka bɔ ninnu bɛɛ la, kɔrɔta min ka bon kosɛbɛ. Tusabbihu lahu samawatu sabu, Ala sankaba 7 bɛ subhanalahi fɔ kɛ Ala ye, wal ardu, dugumakolo 7 bɛ Ala subhanalahi fɔ, o man fihinna, ani min bɛ sankaba 7 ni dugumakolo 7 la. Wa in min shay'in la yusabbihu bihamdihi, foyi tɛ fo a bɛɛ bɛ Ala subhanalahi fɔ. Walakin la tafqahuna tasbihahum, mais aw t'u ka subhanalahi fɔ, aw t'a faamu de. Innahu kana aliman ghafura, inna allaha kana haliman ghafura. Ala ye muɲu masa de, a ye junubu yafa masa de. Wala min ye nin aya tawsiri, an ye minnu sɔrɔ a la, o ye nin de ye. Donc an ye minnu sɔrɔ a la k'o fɔ gorobali la fɔlɔ, ciden ka sira ye min ye, a ka dawa cogo ye mun ye, i ka dawa kɛ ka taa seere kuma in fila ma. Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara Ala kan. Dawa ka kɛ nin de kan. Hali n'i bɛ dawa kɛ ka taa fɛn wɛrɛ ma kɔni, mais a damina nin de la. I ka dawa ka damina tawhidi de la. Dawakɛla dawakɛla, wajulukɛla wajulukɛla, karamɔgɔ karamɔgɔ, ni akida man bɔ a ma, tawhidi man bɔ a bolo, a tɛ ciden ka dawa cogo ka tɛ foyi la ni mɔgɔ lafili tɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ni e ko e bɛ mɔgɔw de lakalan, o bɛ e bɛ derisiw ni fɛnw de di, tawhidi man bɔ e bolo, akida man bɔ e bolo, i haminante tɛ tawhidi ni akida ye, ko tawhidi ka gɛlɛn, ou bien tawhidi foyi b'an fara, kitabu datugu, i ka wajibi dabila. Kitabu datugu, i ka wajibi dabila. Sinon i tɛ foyi la ni tiɲɛli tɛ. Parce que n'i ye mɔgɔw bila fɛn o fɛn na ni tawhidi t'a la, i ye mɔgɔw kɛ bangebaga batola ye, i ye musow kɛ furucɛw batobaga ye, ka cɛw kɛ u bɛ hinɛ u ka furumusow la, ka bangebagaw kɛ bange ayiwa denw kɛ bangebaga batolaw ye, ka bangebagaw kɛ u bɛ hinɛ u denw na. Mɔgɔw ye dolo min bila, u ye mɔgɔw bɔ dɔrɔgu tali la, ka mɔgɔw bɔ sinsan mini la. Han, i ye nin bɛɛ kɛ, mais ta siriku b'u bolo, i m'u wele ka taa tawhidi ma, i ma foyi di la, i y'u bila baara fu de la. Baara fu, i y'u bila o de la. N'i ye mɔgɔw wele ka taa nin bɛɛ ma, mais tawhidi t'u ka ko la, u ni siriku sara, bangebaga batola ni siriku sara, i y'a bila baara fu la. Min ye dolo min bila ani siriku sara, dolo min bilali, i y'a bila baara fu la. Min ye dɔrɔgu to ani siriku sara, i y'a bila baara fu la. Min ye jaka bɔ a sunna, a salira siriku, a sara siriku la, i y'a bila baara fu la. Inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna jalika liman yashau. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i sara fulankafoya kan, i n'a sera lahara, ni Ala tɛ yafa i ma. Mais junubu min tɛ fulankafoya ye, ni n'o sera ni Ala ma, n b'o yafa mɔgɔ ye min ye n diya. Innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alayhi aljanna wa mawahu an-nar wa ma lizalimina min ansar. Ala ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye fulanna fara ni Ala ka, i sara ka aljanna kɛr'i ma haramu ye. E tɛ don aljanna kɔnɔ dɛ, e ka sigi yɔrɔ ye jahannaba tasuma de. N ko o de y'a to aya in laban ni o ma ana minal mushrikina. Balima, fulankafoya ye kojugu belebeleba de. Dawakɛla dawakɛla, a yira mɔgɔw la de, ne ye tawhidi tigi de, ne bɛ weleli kɛ ka taa tawhidi de, ayiwa ne tɛ musiriki ye, o jɛya mɔgɔw ye dɛ. Mais dawakɛlaw tɛ se k'o jɛya mɔgɔw ye. Hadamadenw jamana in kɔnɔ, tawhidi tigi tɛ se k'a ka tawhidi yira jama la, sunnamɔgɔ tɛ se k'a ka sunna yira jama la, ka mun ka di mɔgɔw ma dɔrɔn, kuranna de, an ka laada ɲumanw de, diinɛw de, ninnu de don. Karamɔgɔbaw yɛrɛ, aw tɛ se ka tawhidi fɔ, a tɛ se ka yɛrɛ perezanta n'a ka tawhidi ye, aw tɛ se k'a ka sunna yira, aw tɛ se k'a fɔ k'aw ye sunnamɔgɔw ye. O ye dawa sugu jumɛn ye? Ciden ko sallallahu alaihi wasallam, man mata la yushriku billahi shay'a dakhala aljanna wa man mata yushriku billahi shay'a dakhala an-nar. Ciden ko ni mɔgɔ mɔgɔ sara i ma foyi foyi fara Ala kan, i bɛ don aljanna kɔnɔ. Mais ni mɔgɔ mɔgɔ sara musirikiya dɔɔni b'i bolo, i bɛ don tasuma kɔnɔ. Awa n balima, an ka mɔgɔ wele ka taa tawhidi de ma, o de ye ciden ka weleli ye dɛ. N'i ye mɔgɔ wele ka taa tawhidi ma, mɔgɔ ka tawhidi dɔrɔn faamu, a ka tawhidi faamu. A sallira, a bɛ salli farida, salli farida ninnu a b'u kɛ, ani junubu sugu bɛɛ ka se Ala ma, Ala b'a don arijanna kɔnɔ. Ni mɔgɔ sara tawhidi kan ani junubu bɛɛ ka se Ala ma, han, ni a sara Ala bɛ yafa ma. Ni Ala ma a lata arijanna direct ka yafa ma, n'a donna jahanaba kɔnɔ, n'a ka junubu janina ka bɔ la, a bɛ laban ka tawhidi in b'a bɔ, a bɛ laban arijanna kɔnɔ. Parce que arijanna jahanabadenw, Ala b'a fɔ malikiyaw ye, a ye jahanaba lajɛ, mɔgɔ o mɔgɔ n'a y'a sɔrɔ adina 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 misqala jarrati min al-imani n'o b'a dusukun, fakhrijuhu min an-nar. K'o bɛ fɔ jahanabadenw ye. Malikew b'a fɔ a ye jahanabadenw lajɛ, mɔgɔ min ka dɔgɔ, min ka dɔgɔ, min ka dɔgɔ, misqala jara hakɛ min ka dɔgɔ, min ka dɔgɔ, min ka dɔgɔ ye, o limaniya hakɛ bɛ mɔgɔ mɔgɔ dusukun kɔnɔ jahanaba, a y'a bɛɛ bɔ, a y'a bɛɛ bɔ jahanaba kɔnɔ. Donc hadamaden tawhidi ni foyi tɛ kelen ye. An ka weleli kɛ ka taa tawhidi ma. Musirikiya ɲɔgɔn baara ko lankolon na, baara jugu na, baara lankolon na, jogo lankolon tɛ diɲɛ kɔnɔ. Ale de ka bon ni junubu bɛɛ ye, ale de ka jugu ni junubu bɛɛ ye. An ka mɔgɔw gɛn ka bɔ fulankafoya ma, an ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma, o de ye ciden ka weleli ye. Mais wajilu wajilu bɛ kɛ, kutuba kutuba bɛ kalan, a b'a ɛwa dawa dawa la, ni hali a fɔ ni fɔ ni ne cogo min k'aw bɛ diɲɛ fan bɛɛ, aw bɛ kungo kɔnɔna ninnu fɛnw minɛ, n'a t'a kɛ ka mɔgɔw wele ka taa tawhidi ma, tɛ foyi la ka mɔgɔw bila baara fu la. Ayiwa, a tɛ ciden ka sira kan dɛ. Ciden ka dawa cogo tɛ, a tɛ ciden ka sira la. Ciden ka dawa ya bunkasiri min ka d'a ye, tata tata, a ko wa hiya dawatu ila sahadati la ilaha illallah, ka mɔgɔw wele ka taa seeri kuma ma, k'a fɔ batofɛn si tɛ min bato ye tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ, wahdahu la sharika lahu, Ala min ye masa kelen ye, jɛɲɔgɔn t'a la. Ciden ka dawa ye nin de. Awa dawakɛla dawakɛla bɛ, awa ciden dɔrɔn tɛ nin ye dɛ, nabi ɲuman bɛɛ ka taa Nuhu la ka na an ka ciden, ale de ciden laban ye, u bɛɛ ka weleli ye tawhidi dɛ. A tawhidu huwa dawatu rusulu jamia min awwalihim ila akhirihim. Tawhidi de ye ciden bɛɛ ka weleli ye, ka t'u fɔlɔ fo laban, bɛɛ ye weleli kɛ ka taa tawhidi min. Salihu k'a ka mɔgɔw, ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahi ghayruhu. Luta k'a ka mɔgɔ ma, ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahi ghayruhu. Huda k'a ka mɔgɔ ma, ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahi ghayruhu. Nabi ɲuman bɛɛ ye nin de fɔ ka mɔgɔw, a ye Ala kelen pewu bato, bato fɛn wɛrɛ t'aw bolo ni Ala kelen pewu tɛ. Suratul An'am la, tuma min Ala ye cidenw 25, a y'u tanu ye, k'u tanu, k'u majamu, a ko law asraku lahabita anhum ma kanu yamaluna. A ko nin ciden minnu filɛ nin ye, ni n y'i tanu aw ye dɛ, ni ninnu tun ye filanan fara ni Ala kan, tun b'u ka baara bɛɛ tiɲɛ. Nin ciden minnu tanuna aw ye, ciden 25, Ala y'u tanu suratul An'am kɔnɔ, aya laban, a ko nin ciden minnu filɛ nin ye, n'u tanuna, n'u majamuna ni Ala fɛ, ni ninnu yɛrɛ tun ye filanan fara ni Ala kan, b'u ka baara bɛɛ tiɲɛ. Ɛ n ko Ala ko an ka ciden ma, walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min alkhasirina. Ala ko ciden ma, ne ye wahawu ci e ma, komi ayiwa ciden minnu tɛmɛna i ɲɛ, n ye wahawu ci olu ma cogo min dɛ, n y'o o wahawu kelen ci e fana ma. Muhammadu, e n'i ka cidenya n'i ka karama n'i ka bonya min filɛ ne Ala bolo, n'i ye filanan fara ne Ala kan dɔrɔn, b'i ka baara tiɲɛ. N'i ye filanan fara ne Ala kan dɔrɔn, b'i ka baara tiɲɛ. Ayiwa, lahara i bɛ fara mɔgɔ bɔnɛnenw kan. Ayiwa, Ala ko nin wahawu min cira ciden ma, ko a kelen tɛ dɛ, ko ale ye nin ci ciden kelen kelen ma, k'a fɔ ni mɔgɔ mɔgɔ ye filanan farale kan, b'i ka baaraw tiɲɛ. Ahan, filankafoya ye ni cidenw tun y'a k'a b'u ka baaraw tiɲɛ, o mɔgɔ senfiliw don. E de bɛ filankafoya kɛ ni baara bɛ to i bolo. Awa, mɔgɔ o mɔgɔ b'a yɛrɛ danbe ka taa silamɛya ma, o i bɛ danbe ka taa karamɔgɔya ma, o u bɛ mɔgɔw y'i kɛ karamɔgɔ ye, e yɛrɛ jɛnna n'o ye, o filankafoya b'i bolo, o yo n'i sara ka i bɛ taa jahanaba. Ala mako si t'i ka dawa la. I b'i ka weleli min na, i b'i ka karamɔgɔya min na, o ewa i bɛ ɲɛmaya la, o i bɛ fɛn wɛrɛ la, o a ye nin jɔyɔrɔ kɛ yan fɛ, a ye nin kɛ yan fɛ, o ni musirikiya de b'a bolo, Ala mako t'a ka foyi la, a bɛ baara fu de la. Ala mako t'a ka foyi la, a kana sara musirikiya kan dɛ. Ala mako t'a ka foyi la. Ala ka hakiliman d'an ma. Ala k'an kɛ dawakɛlaw ye n'an bɛ dawa kɛ ka taa tawhidi ma kɛlɛ. Ala k'an kɛ dawakɛlaw ye n'an b'an dusukun kalasi Ala ye. Ala k'an kɛ dawakɛlaw ye n'an bɛ dawa kɛ dɔɔni kan. Jahili ni e ko e bɛ dawa kɛ, i bɛ tiɲɛli de kɛ, i tɛ dawa la. Ala k'an kisi k'an tanga. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا. Ala ko ciden ma, ne ma ciden si ci e ɲɛ fo a bɛɛ cɛw de. Nuhi ilayhim, ne Ala ye wahaw de ci u ma. Min ahalil qura, awa bɛɛ dugubatigi fana. Ciden kelen ma bɔ burusu la, ciden bɛɛ bɔra dugubaw de la. Afalamu yasiru fil ardi, yala makankaw ma taama dugukolo kan ni dusukun y'u farikolo ye wa? Fayanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihum, u k'a lajɛ mɔgɔ minnu tɛmɛna olu ɲɛ n'u ye cidenw nkalontigɛya, olu laban kɛra cogo min. Yala makankaw ma taama dugukolo ni dusukun y'u farikolo fana k'o ye wa? O k'u waaju. Wala darul akhirati khairul lillazina taqaw afala taqiluna. Lagara ka so min ye arijanna ye, o de ka ɲi mɔgɔw ma, mɔgɔ minnu siranna Ala ɲɛ. Lagara so min bɛ d'u ma lagara, o de ka fisa ni diɲɛ nɛɛma ye. Yala aw tɛ hakili sɔrɔ a fana ka lagara so in a k'o ɲini? Ni mɔgɔ min siranna Ala ɲɛ, so min bɛ d'i ma lagara, o de ka fisa i ma diɲɛ ka nɛɛma ye. Aw fana tɛ hakili sɔrɔ a ka lagara in ɲini? Unkasiri ko nin aya la, yukhbiru taala annahu innama arsala rusulahu min rijal la min an-nisa. Ala y'an kibaruya yan ko ale y'a ka cidenw ci ko cɛw de don, ko ale ma ciden muso ma ci, ko ale ma muso kɛ ciden ye, ko ale ka ciden bɛ cɛ, ko ale ma muso ci. Wa haja qawlu jamhurul ulama kama dalla alayhi siyaqu hajil ayatil karima. Awa dɔnnikɛbaga fan caman, dɔnnikɛbagaw bɛ nin de kan ko ciden bɛ a bɛ cɛ, ciden muso tɛ. Inna allaha ta'ala lam yuha ila imurati min banati bani adama wahaya tisri. Ala ma wahaw ci ka taa muso ma adama denmusow la, Ala ma wahaw ci ka taa muso si ma ni sariya ka wahaw dɔn. Wa annahu laysa fi nisa'i nabiyatu. Dɔnnikɛbagaw b'a ka fana ko nabi ɲuman muso tɛ. Wa innama fihinna siddiqatu, musow tiɲɛtigi de bɛ olu la, mais nabi ɲuman t'u la, ciden t'u la. Kama qala taala mukhbira an asrafihinna Maryama binti Imran. Komi Ala yɛrɛ y'an kibaruya cogo musow kɔrɔtalen ye min ye, min ye Maryama Imrana denmuso, Ala ko a ma: mal masihu ibnu Maryama illa rasulu qad khalat min qablihi rusulu. Awa Ala ko Isa Maryama denkɛ, o ma kɛ foyi ye ni ciden tɛ, ciden de don komi cidenw tɔw tɛmɛna a ɲɛ cogo min. Wa ummuhu siddiqatu, a ba ye tiɲɛtigi muso de ye. Ala m'a fɔ a ba ye nabi ɲuman ye dɛ, a ko a ba ye tiɲɛtigi de ye. Kana yakulani ta'ama, awa Isa n'a ba u fila bɛɛ tun bɛ dumuni de dun. Ni laɲini ye mun ye? Nasaraw ko ko Isa ye Ala de ye, Mariyama ye Ala de ye. Ala ko Alaw tɛ dɛ, u tun bɛ dumuni kɛ dɛ, Ala tɛ dumuni kɛ o. Isa n'a ba fila tun bɛ dumuni de dun, Alaw tɛ. Fa wasafaha fi asrafi maqamatiha, Ala ye Mariyama mankutu a ka jɔyɔrɔ kɔrɔtalen na bisiddiqati, a y'a mankutu ni tiɲɛtigi musoya de ye. Falaw kanati nabiyatun la jakara jalika fi maqami tasrifi. Ala fule ka Mariyama kɔrɔta de fɔ, n'a y'a sɔrɔ nabi ɲuman de don, a tun b'a ka nabi ɲumanya de fɔ. Fahiya siddiqatu binassi alquran. Awa ni kuranna kolo ye, Mariyama tiɲɛtigi muso de don, nabi ɲuman tɛ, ɲaɲuman muso tɛ. Mɛ ko diɲɛ kɔnɔ yan, marabali dɔ fana taara a jɔ muso dɔ denni dɔ, hali finiw t'a la, ko ale ye nabi ɲuman muso ye. Kabako ye mun ye dɛ? Kabako ye mun ye dɛ? Mais jama de sɔrɔla. Hali ni mɔgɔ dɔ bɔra sisan ko ne ye sɛtanɛ ye, i bɛ jama sɔrɔ, i bɛ tugu ko diɲɛ donkɛw la. Yan ka hadamadenw hakili tiɲɛlen don. Hali ni bɔra dɔ bɔra sa ko ne ye sɛtanɛ de, i bɛ jama sɔrɔ. O muso fana n'a ka jama, hali n'a bɛ wajuli kɛ, finiw yɛrɛ t'a la, ko ale ye nabi ɲuman muso ye, ko ale ye nabi ɲuman muso ye. Min ahli qura almuradu bil qura almuduni. Awa laɲini fana ciden ci de cira a bɛ duguba. Bunkasiri ko li an min almuduni la annahum min ahli albadawi, ko ciden si ma bɔ burusu la. Alladina hum min ajifa nasi tibaan wa akhlaqa. A ko burusu mɔgɔw fana ka la cogo de ka gɛlɛ, u dusukun ka gɛlɛ, u dusukun jalen don ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan. O ka ca burusu mɔgɔw la. A ko wa haja huwa al-mahud al-ma'ruf anna ahli al-mudni arraqu tibaan waltafu min ahli bawadihim. Bunkasiru ko nin fana ye ko dɔɔnin de ye. Duguba mɔgɔw ko olu de dusukun magayalen don, olu de ka lahala ka nɔgɔ ka tɛmɛ u ka burusu mɔgɔw kan. Duguba mɔgɔw ka kow ka nɔgɔ, u dusukun fɛgɛyalen don ka tɛmɛ u ka burusu mɔgɔw kan. Wa ahalun rifin wa sawadi akhrabu hala min alladhina yaskununa fil bawadi. Bunkasiri ko mɔgɔ minnu bɛ dugubaw kɔnɔ, ko olu de ka lahala, olu de ka lahala ka ɲɛ, a ka surun tiɲɛ ni hinɛ ma ka tɛmɛ minnu bɛ sigi burusu kan. A ko o li haja qala taala, a ko nin de kosɔn Ala ko al arabu asaddu kufran wa nifaqa. Ko Ala ko burusumɔgɔw a ka kafiriya ka jugu dugubamɔgɔw ka kafiriya ye. Burusumɔgɔw n'a kɛra munafaki ye, a ka munafakiya ka jugu ka tɛmɛ dugubamɔgɔw ka munafakiya kan. O bɛ suratu tawba kɔnɔ. Mais dɔw bɛ taa nin tafsiri mun na ko Ala ko ale arabu yɛrɛ de ka kafiriya ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye. Ala m'o f'i ye dɛ. Ale arabu ani ale arabu hali sɛbɛncogo tɛ kelen ye. Ale arabu ye burusumɔgɔ de. Ala ko de burusumɔgɔ, burusu sigibagaw, ni burusu sigibaga kɛra kafiri ye, a ka kafiriya ka jugu ni dugubamɔgɔ ka kafiri ye. Ni burusumɔgɔ kɛra munafaki ye, a ka munafakiya ka jugu ka tɛmɛ duguba sigibaga ka munafakiya kan. A y'o lajɛ kɛ. Hali sunna min filɛ nin ye, diina min filɛ nin ye, a tiɲɛ min filɛ nin ye, ne t'a kɛ, e t'a kɛ, a tɛ kɛ ɲana na, n ko burusumɔgɔw de b'o kɛ. Mais duguba la yan, bɛɛ b'i ta kɛ ka taa o. Hali min b'i nani, a b'i lagosi, a b'a kɛ kɔfɛ de. Mais n'a ye dɔrɔn, a bɛ yɛlɛ i kɔrɔ de, a b'i bonya de, a bɛ bolo d'i ma, a bɛ ɲɔgɔn fɔ, a bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn na. Duguba la yan, bɛɛ bɛ taa n'i kunko de ye, i b'i ta la, a b'a ta la. Ni burusu de b'a kɛ, a tɛ kɛ yan, a tɛ kɛ ɲana, a tɛ kɛ yan, a tɛ to kan, a tɛ kɛ kanw to balo la. Ne t'a kɛ, e t'a kɛ. A y'a gɛn ka bɔ dugu kɔnɔ, a y'a gɛn ka bɔ a ka du kɔnɔ, a y'a bɔ kabila la. N k'o bɛ burusuw de la. Duguba mɔgɔ ni burusu mɔgɔ tɛ kelen ye dɛ. Tuma min Ala ye nin aya fɔ, a ko al arabu asaddu kufra wa nifaqa wajdaru alla ya'lamu hududa ma anjala Allahu ala rasuli. Awa Ala ko burusu mɔgɔw de ka kan fana, Ala ye a ka diinɛ min jigin a ka ciden kan, dɔnni min jiginna ciden kan, u t'a dɔn. U t'a dɔn. Mɔgɔ caman filɛ ka nin tiɲɛ ye, ka tawhidi ye, ka sunna ye, Ala hinɛla i bɔra burusu de la. Ala hinɛla i bɔra burusu la de, ka taa tungaw la, ka taa dugubaw la, i ye tawhidi faamu, i ye sunna faamu. Ni Ala y'i kanda, e kandara, e tun bɛ bidiya min na, e tun bɛ siriku min na, e tun bɛ laada jugu min na, i bɔra a la. Caman ye nin sunna faamu de i bɔlen kɔfɛ yen de, ka taa dugubaw la, ka taa taama yɔrɔw la. Mais mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ni Ala yɛrɛ de ma a min kanda ka hinɛ la, ni Ala ma fari kan, e wolola burusuw de kɔnɔ ka ɲɛnama ye ka sa ye, ni Ala ma fari kan, n'i ma sa musirikiya dɔw kan, i bɛ sa bidiya dɔw kan, i bɛ sa laada jugu n'o kanna gɛlɛya dɔw kan. Ala k'an kisi k'an tanga dɛ. Donc o de y'a to Ala yɛrɛ ma ka ciden si bɔ burusu la, a y'a bɛɛ bɔ dugubaw de la. Burusumɔgɔw de, dugubamɔgɔw de bɛ hinɛ, olu de ye fɔnnasiriw ye ka tɛmɛ hali burusumɔgɔw kan. O de la dɔ in ma, Bunkasir b'o fana fɔ. A ko wa qala Qatadatu Fi qawlihi min ahli al-qura li'annahum a'lam wa ahlam min ahli umuri al-umur. Ko Qatadatu ko mun na Ala ko min ahli qura, ko a ye cidenw bɔ dugubaw de la, ko parce que duguba mɔgɔw li'annahum a'lam, ko olu de bɛ fɛn dɔn, dɔnni bɛ olu de bolo, wa ahlam, olu de bɛ se ka muɲu min ahli umuri ka tɛmɛ burusu mɔgɔw kan. Duguba mɔgɔw dɔnni bɛ olu de la, hinɛ bɛ olu de la, olu de bɛ se ka muɲu kumaw dɔ kɔrɔ, ka muɲu fɛnw de kɔrɔ ka tɛmɛ burusu mɔgɔw kan. A ko fili hadisi la akhari, ko a nana hadisa wɛrɛ la, anna rajula min al arabi, ko cɛ dɔ burusumɔgɔ dɔ, ahada ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam naqata, a nana ka ɲaamɛ dɔ de di ciden ma. I y'a dɔn ciden ka laada tun ye dɛ, ni e ye fɛn d'a ma, ale bɛ i ta ɲɔgɔnna d'i ma, k'i sara k'i ta ɲɔgɔnna d'i ma, ou bien a bɛ fɛn d'i ma min ka ca i ta ye. Ciden ka laada ye o de. Tuma min burusumɔgɔw y'o dɔn, tellement que nata min bɛ burusumɔgɔ la dɛ, donc ni a ka ɲaamɛ bɛna k'a di ciden ma pour ciden k'ale sɔn. Ni burusumɔgɔw ani a nana, a ye ɲaamɛ kelen de di ciden ma. A bɛ hadisa riwaye dɔ la, ciden ye ɲaamɛ 6 de d'a ma. A ye ɲaamɛ 6 de ta k'a di cɛ ma, ɲaamɛ 6. Lamu yajid yutihi wa yajiduhu hatta yardiya. N'a ye min di ewa burusumɔgɔ ma, a tɛ sɔn. Maana ɲaamɛ kelen in dilen, ni ciden ye ɲaamɛ kelen d'a ma k'a sara, a diminen tora. Ciden ye filanan fara kan, a diminen tora. Ciden ye sabanan fara kan, a diminen tora. Ni ko a ma caman di ale ma, ciden tora k'a sɔn, k'a sɔn, ka dɔ fara kan ka taa fo a nisɔndiyara wagati min, ciden y'a bila a taara. Wala de ciden yɛrɛ la minbari kan ye kutuba kalan. Faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ciden ko laqad hamamtu, a ko ne hamina n'a ye, allan tahibba hibbatan illa min quraishi, n kana ewa mɔgɔ sɔn ni quraishi kan ka tɛ, mɔgɔ kana ne na kado di ne ma, ne yɛrɛ y'a nata ka hami n'a ye, mɔgɔ kana ne sɔn ni quraishi kan ka tɛ, aw ansari ou bien madinanka, aw shaqifi ou bien min ka kabila ye shaqifi ye, aw dawsi ou bien min ka kabila ye dawsi. Dawsi Abu Hurairah bɔra olu da. Maana ninnu ye duguba sigibagaw de, ninnu ye duguba sigibagaw de. Hali ni ninnu y'i sɔn ou bien n'i ye don fɛn ta ka fitinin ta k'a di ninnu ma dɔrɔn, a b'u wasa. Ciden ko ale hamina ya kana mɔgɔ sɔn ni duguba sigibaga yɛrɛ tɛ, parce que duguba sigibagaw filɛ nata tɛ olu la. I ye fitinin min ta k'a di min na dɔrɔn, a bɛ wasa kɛ n'a ye. O de y'a to a ye nin kabila ninnu fɔ. Nin kabila bɛɛ ye duguba sigibaga. Kurayisi olu tɛ makankaw ye, ale ansar olu ye madinankaw, wa saqif wa dawsi ninnu bɛɛ duguba sigibagaw. A ko ale hamina ya kana mɔgɔ sɔn n'i tɛ kurasikanka ye, ou bien ansari, ou bien saqifi, ou bien dawsi, parce que n'i ye fitinin di ninnu ma dɔrɔn, u bɛ wasa. Mais burusumɔgɔw ale tɛ wasa. I b'a ta k'a d'a ma, i b'a ta k'a d'a ma, o n'a ta bɛɛ a diminen b'i kɔrɔ. Aw ka lajɛ kɛ, burusu safutelen tɛ dɛ, an bɛɛ ka so don, an bɛɛ ka yɔrɔw don. Mais ni e taara ye dɛ, hali ni e ye min san, a kɛra dɛbɛw ye wa, a kɛra fifale, a kɛra fɛn wɛrɛ ye, e k'a san ka bila i ka yɔrɔ la jama nafa kama, ni kelen kelen o yɛrɛ dɛbɛ tɛ ne bolo, ale ni kelen bɛ taa, fifale tɛ ne bolo, ale ni kelen bɛ taa, hali i ka tɛsalon u b'a bɛɛ tila ɲɔgɔn na. Parce que ale ɲana dɔrɔn, a bɛ bɔnɔ dɔ, hasida de b'a dɔw fana dusukun. Ni ne ma ta dɔrɔn, karisa b'a ta. Ni ne ma hali i ka samaraw, a dɔw ni taara ni m'u dogo dɛ, i ka dɔrɔki ɲuman ni m'u dogo dɛ, u b'a bɛɛ kelen kelen ta, i tɛ bɔ a kalama. Tant que nata min b'u la, nata tɛ fa, u tɛ wasa. U nata tɛ fa, u tɛ wasa. I ni fɛn o fɛn taara i yɛrɛ yɛrɛ ka nafali de kama, n'i m'a dogo, u b'a bɛɛ ta. I ye min sa jama nafa kama, an k'a to nin y'an bɛ taa de, ɲinan bɛ ka nafa de, kelen b'a ta ka taa n'a ye, kelen b'a ta ka taa n'a ye. Donc ala ka hakili ɲuman d'an ma. Nin de kosɔn an ye nin fayida sɔrɔ nin aya la yan. Bun Kasir ko anni nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala al mu'min, a ko ciden ko mumini allazi yughalitu an-nasa wa yasbiru ala ajahum khayrun min allazi la yughalituhum wa la yasbiru ala ajahum. Har bi Bun Kasir b'a kɛ ka hadisaw sama mun na k'a yira toujours aw la ko duguba sigi ani n'i bɛ jama cɛ la, o de ka fisa burusu ye. Bun Kasir ko ciden ko al mu'minu allazi yughalitu an-nasa, ko mumini min ni e bɛ ɲagami mɔgɔw la, i bɛ jama cɛ la, Wa yasbiru ala ajahum, u bɛ sabali jama ka tɔɔrɔ kɔrɔ, khairu min allazi, a ko nin de ka wusa ka tɛmɛ mumini kan, la yughalitu, mumin min tɛ ɲagambi mɔgɔ la, wala yasbiru ala ajahum, a tɛ sabali mɔgɔw ka tɔɔrɔ kɔrɔ. Donc wagati bɛɛ mɔgɔ min bɛ jama la, i bɛ dugubaw la, i bɛ mɔgɔw ka tɔɔrɔ muɲu, tɔɔrɔ minnu bɛ da kan i b'u muɲu, ciden ko o de tigi ka ɲi ka tɛmɛ e bɛ yɔrɔ la jama tɛ yɔrɔ min, i tɛ ɲagambi mɔgɔ la, ayiwa i tɛ se ka sabali mɔgɔw ka tɔɔrɔ kɔrɔ fana. Mumini min bɛ ɲagambi mɔgɔw cɛ la, a bɛ sabali mɔgɔw ka tɔɔrɔ kɔrɔ, ciden ko de ka wusa ka tɛmɛ mumini kan, e bɛ tɛ don mɔgɔw, e min tɛ don mɔgɔw cɛ la, i tɛ sabali mɔgɔw ka tɔɔrɔ kɔrɔ. Ayiwa nin bɛɛ bɛ burusi sigibaga la. Muɲu wa sɔɔni dɔrɔn a bɛ kalite i kɔrɔ, sɔɔni kuma fitini dɔrɔn kɛlɛ de bɛ, i bɛ bɔ min kalama, i bɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ, kuma fitini u bɛ dimi ɲɔgɔn kɔrɔ. I bɛ mɔgɔw sɔrɔ burusu ninnu kɔnɔ ye san kelen u da tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na, u bɛ du kelen kɔnɔ, u bolo bɛ minɛn kelen kɔnɔ han, mais san kelen u b'u da tigɛ ɲɔgɔn na, u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Dɔw bɛ san 3 u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, dɔw b'u si yɛrɛ kɛ fo dɔ kelen tɔ kelen dɔ bɛ taa fatu, u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Masiba bɛ ninnu bɔ, ninnu ye balaw belebeleba ni masiba belebeleba de, balaw belebeleba, masiba belebeleba. An bɛ nin bɛɛ dɔw ye dɛ, an lamɔna ye dɛ, an wolola ye ka lamɔ ye ka kala ye, an b'a dɔn ye, an y'an ka wajuli kɛ, an b'a dɔn ye. San dɔ n taara n ye wajuli kɛ datigɛ kan, wajuli bannen dɔ nana ne ma ko ale ni a kɔrɔkɛ ba kelen fa kelen k'u da tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na bi ko san kelen, k'u tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, ko ale n'a kɔrɔkɛ ba kelen fa kelen k'u da tigɛlen bɛ ɲɔgɔn na ko san kelen k'olu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ, ko ne filɛ ka kuma datigɛ kan, ko ale bɛ taa fɛɛrɛ de kɛ sa, u bɛ yanfa ɲini ɲɔgɔn fɛ cogo min. Nin bɛɛ bɛ an t'a fɔ a tɛ duguba kɔnɔ, a bɛ duguba kɔnɔ dɛ, hali a bɛ duguba in kɔnɔ, ne burusu ta ka jugu n'a bɛɛ. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. O de kosɔn Ala m'a ka ciden bɔ burusu la, ciden ciden cira bɛɛ bɔra duguba de la. Awa a bɛ cɛ ciden muso tɛ, Ala y'a bɛɛ kɛ cɛ de, a bɛɛ bɔra duguba de kɔnɔ fana. Inshallah koriya kɛra wagati sera. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Suratu Yusuf aya 108. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Bi ye tarata su ye, hijiriya 1443, shaharu sawal min ye hijira san kalo 10 na, bi su in ye o 23nan ye. Miladi nasaraw ka jate 2022 san kalo 5 na, bi su in ye o 24nan ye. An bɛ Dawudabugu Masjid Razak an b'o kɔnɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله إلى آخر الآية. يقول تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم ala b'a fɔ a ka ciden ye, ala ka tanu na kisi b'a kan, ila shagalayni aljinni wal insi, a ye ciden min ci ka taa doni fila in ma dugukolo kan, min ye jinna ani hadamaden. Amira lahu, a y'a ka ciden yamaruya an yukhbira nasa anna hadihi sabiluhu ay tariqatuhu, Ko ciden ka mɔgɔw kibaruya ko nin de ye ale ka sira ye, wa masalakuhu wa sunnatuhu, ko a ka donyɔrɔ ye nin de ye, a ka sunna ye nin de ye. O ye jumɛn ye? Wa hiya da'watu ila shahadati an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, min ye ka weleli kɛ ka taa seere kuma ma ko batofɛn si tɛ min ka bato ye tiɲɛ ye ni Ala kelen pewu tɛ, jɛɲɔgɔn tɛ Ala la. Ala ko ciden kan kibaruya ko nin de ale ka sira ye, nin de ale ka sunna ye, nin de ale ka taasira ye, ka weleli kɛ ka taa Ala kelen pewu bato ma, foyi kana bato ka fara Ala kan. Yedu ila Allahi biha ala basirati min zalika, a bɛ nin tawhidi weleli min kɛ fana, a b'a kɛ ni dɔnni de ye. Basira ye mun ye? Ala basirati wa yaqini wa burhan, a b'a kɛ ni dɔnni de ye ani dankaniya ani dalila. Wa kullu man tabahu yaduhu yad'u ila ma da ilayhi rasulu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A mɔgɔ o mɔgɔ fana ni a ye ciden bato, a tugura ciden kɔ, a bɛɛ bɛ weleli kɛ ka taa Ala kelen pewu bato de ma, ala basirati, dɔnni ka, wa yaqini, ani dankaniya ka, wa burhan, ani dalila ka, wa burhan shar'i wa aqli, ani sariya dalilaw ani hakili dalilaw, u bɛ weleli kɛ ka taa Ala ma ni olu de. Qul, Mahamadu f'u ye, hajihi sabili, nin de ne ka sira ye, ad'u ila Allah, nin bɛ weleli kɛ ka taa Ala ma, ala basirati, dɔɔni kan, ana, ne, o man taba'ani, ani mɔgɔ o mɔgɔ tugura n kɔ, o fana ka sira ye de ka weleli kɛ ka taa Ala ma ni tawhidi ye, dɔɔni kan. Wa subhanallah, seniya bɛ Ala ye, wa ma ana minal mushrikina, ne tɛ mushriki ye. Ni aya tafsirikɛlaw ka kumaw b'a la. Fɔlɔ, qul hadihi sabili ad'u ila Allah, k'a yira welelikɛla welelikɛla ni tugulen bɛ ciden de kɔ, ou bien n'i ko i bɛ ciden ka weleli cogo de kɛ, i bɛ weleli kɛ ka taa tawhidi de ma, i bɛ weleli kɛ ka taa tawhidi de ma. Ciden ka sira ye o de. Bunkasiri y'a tafsiri o de la, wa hiya da'watu ila shahadati an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Nin de ciden ka sira ye, nin de ciden ka weleli cogo ye. Dawakɛla dawakɛla bɛ diɲɛ kɔnɔ, ni e ko ye dawakɛla de ye, ni e ka dawa fanba ani e ka dawa ma damina tawhidi la, e ma tugu ciden kɔ, i tɛ ciden ka sira kan. Ciden ka weleli ye tawhidi de, adu ilallah. Filanan, ciden ka weleli ani welelikɛla welelikɛla bɛ yen, n'i ko i bɛ weleli kɛ de, n'a ko adu ilallah, i ka weleli kɛ ka taa Ala de ma, k'i dusukun kalasi Ala ye. Weleli kɛ, an ko weleli ka kɛ tawhidi ka fɔlɔ. Filanan, i ka dawa, i ka weleli, i k'i dusukun kalasi a la. Min ɲininen bɛ welelikɛla fɛ, weleli ni dawa kan ka kɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ min kan, tawhidi, Ala kelen pewu ka bato, foyi kana fara kan. A filanan, weleli ka kɛ Ala de ye, k'i dusukun kalasi Ala ye. Li'anna duwatu ila lhaqqi yanqashimuna ila qismayni, parce que mɔgɔ minnu bɛ weleli kɛ ka taa tiɲɛ ma, u tilalen don ka taa tila yɔrɔma fila de. An m'a fɔ musiriku welelikɛlaw dɛ, an m'a fɔ bidiya welelikɛla dɛ. Welelikɛla minnu yɛrɛ bɛ weleli kɛ ka taa tiɲɛ yɛrɛ ma, olu yɛrɛ tilalen don fila de ye fɔlɔ: da'i ila Allah wa da'i ila ghayrihi. Tiɲɛ welelikɛla dɔ bɛ yen, a bɛ weleli kɛ ka taa tiɲɛ ma, mais a bɛ weleli kɛ ka taa Ala de ma. Tiɲɛ weleli, a b'a kɛ ka taa Ala de ma, a b'a ta kɛ Ala kama de. Welelikɛla dɔw bɛ ka taa tiɲɛ ma, mais a ka weleli bɛ ka taa Ala tana de ma. A b'a kɛ ka tiɲɛ fɔ dɛ. Mais tiɲɛ in b'a kɛ ka fɔ Ala tana de, a ma fɔ Ala ye. Adai ilallahi huwa almukhlis, min ye welelikɛla ye ka taa Ala ma, o ye de min dusukun kalasilen don. Alladhi yuridu an yuwassila an-nasa ila Allahi, an yusil an yuwassilu an-nasa ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Dusunkalasibaga welelikɛla ye mun ye? Ale ka laɲini ka hadamadenw lase Ala ma. Ale ka weleli kun ye de ka hadamadenw lase Ala ma, masa min a seniyalen don, masa min kɔrɔtalen don. Wa dayi ila ghayrihi, mais mɔgɔ min bɛ weleli kɛ ka taa Ala tana ma, kadi yakunu da'iya ila nafsihi, a bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye a b'a kɛ ka weleli kɛ ka taa yɛrɛ ma. Yadu ila lihaqi, a b'a kɛ ka weleli kɛ ka taa tiɲɛ ma dɛ, mais a laɲini ye mun ye? Li ajal an yu'ajjima bayna nasi wa yahtarimu. Ale b'a kɛ ka tiɲɛ fɔ, a b'a kɛ ka wele kɛ ka taa tiɲɛ ma, a laɲini ye mun ye? A ka bonya hadamadenw bolo, hadamadenw u ka ayiwa a bonya ka hɔrɔma.